maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'aw ka wagatiw cogoya an b'aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen ye. bakuruba kunnafoniw na defo ɲɛbila baara minnu kɛra tɛnɛndon an da bɛna don o la fo ka taga se bolodi ɲɔgɔnma tun bɛ Mali Fédération ni RNS ni ɲɔgɔn cɛ ni dan sigira o la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na o kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye rive droite maaw ka defu coup d'envoi baaraw kɛra an ka kɛnɛya minisiri colonel major Asan Bajalo Ture fɛ a ka nin taama in senfɛ a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka lakɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma olu minnu y'u seko n'u damayira kɛ yaasa ɲinan san in kɔnɔ denmisɛnw bɛ se ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na ka hakilina ɲumanw sɔrɔ ani a ye denmansaw fana folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma olu minnu fanga fara an ka ni lakɔli karamɔgɔw fanga ka denmisɛnw ka ɲɛtaga kama ani a y'a ɲini nin denmisɛn ninnu fana fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i jigi da i yɛrɛ kan examen in kɔnɔna la sabu k'u ka laɲini belebele de maa caman ka pase ɲinan nka o k'a sɔrɔ i pasera ni i yɛrɛ ka dɔnniyaw ye ani fana a ye jigisigi kuma caman fɔ maaw ye minnu siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka defu kɛ an ka jamana kɔnɔna la ani fana a ye a jira ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sen kan yaasa cogoya min na baara in bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ a ka kumakuncɛ kumaw la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka lakana tigilamɔgɔw ma olu minnu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan lakana sabatili la ani defu kɛyɔrɔw la. bolo ɲɔgɔnma min tun bɛ an ka Fédération Malienne de Football ni RNS maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dan kun kan ka sigi a la san 2028 wagati ka kɛɲɛ ni kunnafoni min bɔra an ka Fédération ni RNS maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'a da maaw tulo kan juma tɛmɛnen bolo ɲɔgɔnma in dan sigira a la yanni san 2028 ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoni dila dɔw ye a jira ko olu kɔni ka hakilina la jateminɛw bɛ ka kɛ ko yala min y'an ka Fédération maaw ye u bɛna sɔn ka sigi ka fɔ kɛ ni RNS ye ka fɔ ka bɛn kɛ a ko la walima u bɛna maa wɛrɛ de suganti min bɛna na an ka dolancilaw olu ka finiw di u ma ko ɲininkali tɔ min an bɛ wagati min na ko bi bi na o bɛ o yɔrɔ la. tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 Kati mairie ye sariya kura ta ka ɲɛsin motobaw ma Kati dugu kɔnɔna la ko min ye motobaw bolili Kati dugu kɔnɔ dan sigira a la ka sababuya kɛ u ka laɲini ti dɔ wɛrɛ ye ko u bɛ ka nin ko in kɛ basigi de kama an ka jamana kɔnɔna la ani fana u ye a jira ko maa o maa de bɛ yen nɔ ni sariya min talen filɛ n'i ye a sɔsɔ i ni ɲangini wale min ka kan u bɛna da i kan sabula min y'an ka finitigilakaw a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni sariya bɛ se ka labato cogoya min na ani fana ko u dalen bɛ a la ko jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛna na u ka nin hakilina in faamu ani fana ka a lawaleya an ka jamana kɔnɔ a sabula a kɛ kun ye an yɛrɛ ka lakana sabatili de. Bamanti wɛrɛ tigilamɔgɔw kɛlɛli kama min ye état major général des armées bɔra ka laseli kɛ tɛnɛndon
juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka weekend kɔnɔna la Bamanti wale tigilamɔgɔw kama sibiri mai kalo tile 30 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Bamanti wale tigilamɔgɔw kama an ka kunkoba dɔ kɔnɔna la Kaselakaw fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye dansigi Bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la ani u ka kɛlɛkɛminɛn caman fana tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ o Kasela kelen fana kɔnɔna la yɔrɔ wɛrɛ la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka tatugu Bamanti wale tigilamɔgɔw la ani fana min ye u ka moto caman de tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ zantigilakaw fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Bamanti wale tigilamɔgɔw juguya la min kɛra sababu ye ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman ani u ka moto caman ka o tiɲɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababuya la état major y'a jira ko jatew ye a jira ko min ye Bamanti wale tigilamɔgɔ ma 65 an ka finitigilakaw sera ka dankari kɛ o de la ko kari mai kalo tile 31 san 2026 an ka finitigilakaw bɔra Bamanti wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ dɔ kan Sofarakaw fɛ yen nɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka u dagayɔrɔw ka o ci ka o filenkɔliw ci ka o dakolon ci ani u ka kɛlɛkɛminɛn fɛn o fɛn ni o tun bɛ o yɔrɔ la an ka finitigilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ wa min ye état major ye k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na wa ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakililatigɛ sabu u kalikan don ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ ka ni maajuguw daga bɔ an da la. An ka Asakoba ye prix prestigieux Sasakawa sɔrɔ u ka lasigi ta ko 79 senfɛ min kɛra Genève kaw fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ an ka kɛnɛya baara kɛcogo ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna la sabu u y'a jira ko jateminɛw y'a jira ko ɲinan san kɔnɔna la min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔna la an sera ka CESCOM 1760 ka o de jɔ min ye CCRF 65 o sera ka jɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa fana ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen ka kɛnɛya sabatili la an ka jamana kɔnɔna la min an ka kɛnɛya minisiri colonel major Asaba Jalo Ture y'a ka nisɔndiya jira ni wale ɲuman dɔn taara ka ɲɛsin an ka jamana ma sabu a y'a jira ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de ye nin ye ka kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw ka lafiya kama. An ka fédération maaw tun bɔra ka laseli kɛ ko k'a daminɛ avril kalo tile 28 ka taa bila mai kalo tile 26 san 2026 ko u mago bɛ sélectionneur la an ka dolancilaw ye u ka sugantili tun bɛnna monsieur Jean Florent Ibenge Ikiwange ma o ni a kun ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ a bɛna baara kɛ condition minnu kɔnɔna la yaasa u ko bɛ se ka bila sen ka cogoya min na nka tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye monsieur Jean Florent Ibenge ye a ye FEMA Foot ladɔnniya ko a tɛna na se ka baara kɛ ni u ye tugun ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye minnu bɛ ɲɛsin a ka denbaya ma o hukumu kɔnɔna la min ye FEMA Foot maaw fana ye a jira k'u y'a ka hakilina faamu wa k'u b'a ɲini fana Ala fɛ a ka sebaya di a ma a ka nin carrière professionnelle in kɔnɔna la FEMA Foot maaw ko k'u b'a da supporteru ani dolantan kanubagaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen ka teliyala min ye sélectionneur ɲɛnama ka o ɲini ka di an ka dolancilaw ma yaasa an ka dolancilaw bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogoya min dolantan gunnangu ka farafinna ani farajɛ la. Tɛnɛndon sɔgɔma juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye an ka kariba dɔ yɛlɛnna mugujugu dɔ kan kita sira la min kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ a nin na ani maa caman de olu joginna a jirala ko ni mugujugu in donna Bamanti wale tigilamɔgɔw de fɛ an bɛ wagati min na i ko bibi na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka a ko ɲɛdɔn. Lakana sabatili kama kuchalani a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la juin kalo tile fɔlɔ san 2026 a gouverneur ni o général de division Abdoulaye Cissé bɔra ka laseli kɛ ko dɔ bɛna fara u ka couvre-feu kan k'a daminɛ 0h ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka kucalani a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen sigibagaw ka u lakana sabula an bɛ wagati min na ko bibi na ko cogoya camanw de bɛ yen nɔ Bamanti wale tigilamɔgɔw bɛ ka tɛmɛ minnu fɛ ka waleya jugu ta ka ɲɛsin jamana in sigibagaw ma.
O bana tanga ko kan kunnafoni na metal liban kɔnɔna la min ye Benjamin Netanyahu ni ale Israel premier ministre a ye yamaruya di u ka finitigilakaw ma tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min ye dayi ye ni ale bɛ Beirut kɔnɔna la ni ale ye yen quartier dɔ ye ko u ka mugujigi wuli o yɔrɔ ninnu na bamanciwale tigilamɔgɔw kama sabu a ye a jira sabula a y'a jira ko a kun fɔra ko u ka kɛlɛ bila ko kɛlɛ min bɛ olu ni Liban ni ɲɔgɔn cɛ ko ka dankari kɛ a la nka a ye a jira ko ni maa ninnu ma sɔn o ma o hukumu kɔnɔna la ko ale n'u ka lakana minisiri yɛrɛ de ye yamaruya di u ka finitigilakaw ma cogoya min na o bɛ se ka mugujugu wuli nin yɔrɔ in na Liban dugu kɔnɔna la. N'an bɔra an bɛ taa Ameriki kɔnɔna la tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 Donald Trump ni ale Ameriki jamana kuntigi ale ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min ye u ka acier n'u ka aluminium ni cuivre ye o droit de douane ka se ka dɔ bɔ o la ka bɔ 100 sarala 25 la ka na 15 ɲɔgɔnna na o bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye sɛnɛkɛminɛnw ye sɛnɛkɛlaw bɛ minnu san ka se ka baara kɛ ni a ye u ka balo baara wagati la ni a bɛ fɔ olu ma ko moissonneuse batteuse ani récolteuse 100 sarala min ye olu bɔli ye Ameriki dugu kɔnɔna la ka taga ni a ye jamana wɛrɛ la 100 sarala a bɔra 25 la ka na 15 ɲɔgɔnna na sabula a ye a jira k'u ka laɲini ti dɔ wɛrɛ ye o de ye jamana wɛrɛ minnu n'olu mago bɛ ni minɛn ninnu na u ka se ka baara kɛ ni u ka nin minɛn ninnu ye ka a nafa dɔn ani fana a ka se ka olu nafa yaasa cogoya min na jamana wɛrɛw fana bɛ se ka a minɛnw san ka baara kɛ ni a ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se cogoya min na ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ni wagati ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sekou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.